ka bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an y'a fɔ nin ye laadalasigi ye min tilelafana olu dunni kɔfɛ selifana tana o mana gosi an bɛ sigi n'o ye n'an bɛ sɛbɛn ta n'o ye gafe min n'a bɛ sɛbɛn kalimu karamɔgɔw fɛ ayiwa olu ka wulikajɔ n'u ka maaguwan o de bɛ kɛ ayiwa sɛnɛ sira baganmara sira ka taa se min ye kɛnɛya sira jamana yɛrɛ lakanali sira ninnu bɛɛ lajɛlen olu de bɛ kɛ sɛbɛn ye ayiwa sɛbɛn min n'a bɛ kɛ nanzarakan na anw b'a ta dɔɔni karamɔgɔw olu kelen ka yamaruya kɔniw di ka sɔrɔ ka don ni sɛbɛn ye k'a kɔnɔ kuma ka se k'a yɛlɛma bamanankan na n'o ye todunkan cɛnin ye k'a fɔ maliden cɛman ni musoman minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu bɛ mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ o siratigɛ de la anw bɛ sigi yan nɔ don o don bi y'o o don de tɛnɛndon ɔktɔburu kalo tile 17 san 2022 a ko n'i ye sangafo kɛba n'i ye a bɔtɔla ye kɔgɔ fɛ a ye dɔwɛrɛ de fɔ min ni ala ka ɲin'a la o kɔni o tɛ kelen ye halisa taa ni ka segin o kɔni an b'a kɛla kuma min kan soir de Bamako ale ka bɔ ko 5,904 a b'i da don mun bɛ tali kɛ ayiwa parti yɛlɛma ni ale a ɲɛma yɛrɛ n'a bɛ fɔ min ma ayiwa ko président d'honneur o kɔni o ye Musa Mara ye i b'a ye k'a fɔ Musa Mara ani a n'a a ka tɔndenw ayiwa olu kɔni bi an bɛ waati min na ko jamana kɔni ye sariya min ta sariya min bɛ tali kɛ min bɛ bɛn kalafili baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma n'o ye ɛji ye a y'a jira k'a fɔ laɲini min kɛra a kɛra cogoya min na a tɛmɛra sira min fɛ olu yɛrɛ kɔni tɛna kiiri tigilamɔgɔw ka se ka se olu ma yaasa min bɛ ɛji in kɔnɔna la a bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na n'i y'a ye Musa Mara an y'a fɔ sariya min taara ɲɛmaaw fɛ ale kɔni ko a ma jɛn n'a ye a ka tɔn yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko ale ma jɛn n'a ye bari ka d'a kan tacogo min kɛra a nimisaba de kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni na min b'a ye k'a fɔ yanni an ka se nin ma kofɔli minnu taara ko olu ka nin baara yɛrɛ kɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ ɛji yɛrɛ taa ni ka segin min kɛra a kunna gɛlɛyaba olu de kɔni yera a baara ninnu yɛrɛ kɔnɔna la min bɛ tali kɛ sariya min yɛrɛ b'a ko ninnu bɛɛ lajɛlen jaratigɛ dɔgɔtɔrɔ Yusufu Jawara ni ale yɛrɛ ye bi yɛlɛma ale yɛrɛ kɔni ye o ɲɛmaa ye u b'a yira k'a fɔ bi ko Mali yɛrɛ ɲɛmaaw kɔni a bɛ fɔ min ma ko passage en force ka ko k'a kɛ diyagoyanifin yɛrɛ la sa olu ka laɲini ye min ye ayiwa olu b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na ka se ka o diyagoya n'o ye fanga ɲinitɔnw kan ayiwa olu ka don olu ka da yɛrɛ kɔni fɛ nka min ye parti yɛlɛma ye olu ko olu ma jɛn n'a ye bi wa olu ma jɛn n'a ye bi ayiwa sini min bɛ tali kɛ maa minnu n'o olu yɛrɛ kɔni sugandira k'u ka don n'o ye ɛji kɔnɔna n'o ye autorité indépendante ye de gestion des élections ye ko olu yɛrɛ kɔni ma jɛn n'a ye wa o kama olu yɛrɛ kɔni bɛ na sariya min ni ayiwa ni olu jɛlen tɛ n'a ye ayiwa ni a tɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka hakilinaw ta ayiwa olu kɔni bɛ na wulikajɔ kɛ ani kuma fɔ yɔrɔ a kan ka fɔ yɔrɔ min na ka se ka se yen nɔ k'a kuma fɔ yen nɔ ko n'i hakili b'a la ayiwa septembre kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na Musa Mara ayiwa ale yɛrɛ kɔni ye min ye sɛbɛn min ni a bɛ numéro ye 09-01-11-2022 ayiwa n'a y'a kɛ ka ɲɛsin minisiri min ka baara bɛnnen bɛ fanga yɛrɛ kɔni cɛbɔli ma ayiwa min bɛ tali kɛ ɛji yɛrɛ baaraw kɛcogo la ko ka se ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni don a la bari a bɛ tali taabolo min kan ayiwa min ye sariya min bɛ kalafili baaraw k'olu jaratigɛ a b'o sɔsɔ wa parti yɛrɛ fɛnɛ ka sariya a b'o yɛrɛ kɔni sɔsɔ o kama Musa Mara a n'a ka tɔndenw u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ jamana ɲɛmaaw wele ayiwa min bɛ tali kɛ bɛjɛ jɛmu yɛrɛ taabolo la u ka segin ka na olu ma o dɔ ye jumɛn ye ka se ka jamanaden fanbaw olu fɛla ye min ye ayiwa parti politique tɔnbaw a caman fɛla ye min ye ka se ka segin o waleya ninnu yɛrɛ kɔni ma nka i ɲɛ b'a la an bɛ ka taa cogoya min na yɛlɛma kɔni y'a yira k'a fɔ a ko kɛcogoya kɔni a nimisaba yɛrɛ kɔni b'o olu la ayiwa olu kɔni ma jɛn n'a ye bi olu kɔni ma jɛn n'a ye sini olu bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ olu b'o jaratigɛ olu b'o tigɛ yaasa min ye wulikajɔ min kelen filɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ayiwa o y'a kɛ ni hakilina min ye a bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogoya min na k'a kɛ ni maliden walima fanga ɲinitɔn yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen hakilina ye bari o bɛ k'a don an kunna de ko bɛɛ lajɛlen tɔgɔ b'a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ b'a kɔnɔ nka ko o kuma in kɔni o tɛ tiɲɛ ye o hakilina yɛrɛ kɔni a talen bɛ n'o ye nka o fɛɛrɛ ninnu olu yɛrɛ kɔni o tigɛlen yɛrɛ kɔni t'a kɔnɔ maa o maa ni e de
de ko kiiri tigɛ ko ɲuman maa o maa ni e de ko client maa o maa ni e de ko sariya ayiwa ko nin ye waati de selen ye sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka se ka an fangaw k'olu fara ɲɔgɔn kan ayiwa min ye sariya min n'a talen bɛ ninnu fɛ a bɛ se ka lagosi cogoya min na sariya yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la ka se ka olu baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ Musa Mara ni parti yɛlɛma ayiwa nin ye olu ka fasiri ye min bɔra Soir de Bamako kɔnɔ nka sɛbɛnbaga o ye Umaru Angoyiba Alisa ka to Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw n'o o ye an ka sɔrɔdasiw ye ayiwa ko taa ni ka segin bana ale tɛ jɔn to wulikajɔ alisa olu bɛ senna ayiwa waati tɛmɛnenw na bɛɛ b'a kalama n'a fɔra mun doro gɛlɛya kɔni o de kɔni o fɔra bi an bɛ waati min na Mali finitigilakaw min bɛ tali kɛ banbaciw la ayiwa olu de kɔni far'u yɛrɛ la min ye ka se ka anw ka finitigilakaw k'u kunda olu kan i b'a ye u don mun doro jɛma kofɔlen n'o ye banbaci walekɛbaw ye u kɔni u y'u tila kulu fila kulu fɔlɔ ale yɛrɛ kɔni taara min bɛ tali kɛ maa minnu n'olu bɛ sɛnɛ la u ka foro kɔnɔ ayiwa ka se ka i ɲɛsin olu ma ka mugujugu ka a tɛntɛn k'a ko olu yɛrɛ kɔni kan ayiwa kulu filanan min yɛrɛ kɔni n'o ye banbaciw ye ayiwa olu kɔni y'u ɲɛsin mun ye mondoro Mali finitigilakaw minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa olu kɔni y'u ɲɛsin olu ma finitigilakaw olu fana m'a bila k'a ko sumaya ko ye ayiwa o ye masaranga sɔ ka se ka o de kɛ ta la marifakisɛ i b'o de mɛn fan 14 bɛɛ lajɛlen na nka Mali finitigilakaw u ma da o dɔrɔn ma kunnafoni sɔrɔlen min bɛ tali kɛ ko u donna maaw ka u ka foro yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la ayiwa u ye kɛlɛcɛ dɔw lawuli olu ka boli joona ka taa forodaw la yaasa minnu bɛ yen nɔ n'o ye maliden nanamasumalenw ye ka se ka dɛmɛba di olu ma ayiwa o fɛnɛ kɔfɛ Mali pankurunakaw n'o ye kɛlɛcɛw ye olu yɛrɛ bɛnɛ minnu bɛ baara kɛ ni pankuru ye olu yɛrɛ kɔni kelen ka kunnafoni sɔrɔ ayiwa a kɛra cun kan ani balika wuli ye kunnafoni sɔrɔ ani olu yɛrɛ kɔni ka se kɛnɛ kan si den kelen o ma kɔrɔ ni si ye nka an bɛ waati min na kala ni neri min bɛ banbaciw ɲɛna a bɛɛ lajɛlen kelen kelen a samara ka bu u bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛla nka min ye gɛlɛya o kɔni ye Mali finitigilakaw walima maliden nanamasumalenw ayiwa o gɛlɛya kɔni dɔɔni sɔrɔla la Mali maa 3 olu yɛrɛ kɔni joginna min dɔ ye finitigilaka ye a tɔ 2 o ye jamanaden nanamasumalenw ayiwa olu kɔni ye gɛlɛya yɛrɛ kɔni sɔrɔ an bɛ waati min na min ye jɛkulu min ni ale bɛ Yadi Agali ka jɛkulu kofɔ olu de kun ye ni maa kofɔlenw ye fo ka taa se min bɛ n'o ye GSM yɛrɛ a bɛ fɔ min ma groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ayiwa fo ka taa se min ye jɛkulu min fɛnɛ bɛ Burkina ni ale ye Ansarul ye n'a Ansarul islamique n'a ɲɛma yɛrɛ ye min ye Zafari Diko nka bi an bɛ waati min na ayiwa kara ni leni min b'u ɲɛla a bɛɛ lajɛlen tigɛra ka bɔ banbaciw ɲɛla nka far'o kan i b'a ye k'a fɔ baloko gɛlɛya a bɛ n'o ye an bɛ waati min na mun doro o kama a ɲininen bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ayiwa fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ teliya la yaasa o baloko gɛlɛya o fɛnɛ o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na fasiri sɛbɛnba ayiwa o fɛnɛ bɛ Umaru Angoyiba kɔ min ni an y'a ale bɔ ayiwa Soir de Bamako ale kɔnɔna la ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ an bɛ taa min ye indépendant ye Kanabila ayiwa indépendant ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ bɔko 5570 ani 70 indépendant ka fasiri sɛbɛn kɔnɔna la i b'a ye min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali u ka finitigilaka maa ɲɛma bi an bɛ waati min na e ko ninnu a ban kuma ma se wa ayiwa i b'a ye k'a fɔ Mauritanie ka taa se min ye Algérie Niger Mali ayiwa olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu la jɛkulu min n'a bɛ fɔ min ma ko CEMOG yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye n'o kɛra Algérie yɛrɛ kɔni jamana kan a ɲɔgɔn ye kun ye mun ye yaasa ni jamana minnu yɛrɛ kɔni filɛ ni banbaci wale yɛrɛ kɔni yelenba jamana ninnu kan ka se ka fɛɛrɛ ni wulikajɔw kɛ yaasa banbaci wale ninnu kɔni danbe kari u la cogoya min na septembre kalo yɛrɛ kɔni o tɛmɛlen n'i y'a ye k'a fɔ Aramatan Lamara ni ale Algérie minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ kɔni sera anw fɛ yan nɔ Bamako Mali la ayiwa a kuma ninnu senfɛ u kɔni y'u da don min bɛ tali kɛ CEMOG yɛrɛ kɔni baara ninnu bɛɛ lajɛlen na ayiwa ni ale yɛrɛ kɔni nanzarakan ye comité d'état-major opérationnel conjoint ayiwa ni a bɛ tali kɛ an ye jamana minnu kofɔ sisan nɔ a b'olu kunkankow ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ i bɛna ye k'a fɔ o waati la min bɛ tali kɛ G5 yɛrɛ la o fɛnɛ n'o o fɛnɛ ye jɛkulu ye ni o bɛ tali kɛ jamana minnu bɛ cɛncɛnkan jamanaw yɛrɛ kɔni don nka
nga iba ye k'a fɔ a ko min G5 min ko kun kɛra waati tɛmɛlenw na a kɔni kun kelen bɛ ka kɛ Algérie ka se ka olu fari la guwan bari olu kun ma se ka da la G5 yɛrɛ ale yɛrɛ da bɛ se ka yɛlɛn cogoya di ka se ka u pan Algérie kunna o min kɛra Algérie yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun kelen bɛ ka i yɛrɛ minɛ nka ka kami ka kɔw ɲɛ san 2010 la Semog min na bɛ ka tɔgɔ fɔ ale yɛrɛ kɔni kun bilala sen kan ayiwa min ni Algérie yɛrɛ kɔni yɛrɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ la a bɛ tali kɛ mun na yaasa min bɛ tali kɛ basigi ale ni ɲɛta o bɛ se ka sabati cogoya min na cɛncɛnkan jamana minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Semog yɛrɛ kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni ta bɔlen kɔfɛ a la Algérie u ka min ye ministre min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma a ye taama minɛ ta ka taa jamana ninnu kelen bɛɛ lajɛlen na minnu ni olu bɛ Semog kɔnɔna la o dɔ ye Niger fo ka taa se Mauritanie yɛrɛ kɔni yɛrɛ fɛnɛ ma ayiwa a se yen nɔ i bɛna ye k'a fɔ o de nana laban sigi balilen na n'o kɛra alamisa yɛrɛ kɔni tɛmɛlen min n'a kɛra Algérie Mali min olu ka finitigilakaw a maa ɲɛma kun bɛ yen nɔ fo ka taa se jamana fɛn fɛn n'o bɛ Semog kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen ka finitigilakaw maa ɲɛma o yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ a yira laɲini kɔni kun ye mun ye min bɛ tali kɛ lakana ka se ka jateminɛw ko olu kan o bɛ se ka sabati cogoya min na anw ka cɛncɛnkan jamana ninnu na ayiwa ni baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen nisɔndiyaw sɔrɔlen ye Algérie jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni ye n'o ye kɛlɛcɛ ɲɛma ninnu ye ka se ka u kɔni u kunbɛn a yɛrɛ fɛ yen ayiwa a n'u ye barodala kɛ baroda min kɔnɔna la a ye wele bila n'o ye diɲɛ kɛlɛya tɔnbaw ma ayiwa olu kɔni ye bɛ se min na se min b'u ye u ka se ka olu baara ninnu kɛ yaasa basigi bɛ se ka na cogoya min na ayiwa anw ka cɛncɛnkan jamana ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Niger i b'a ye gɛlɛyaba de b'o olu kan bi olu yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen dun b'u yɛrɛ sɔrɔ Semog kɔnɔna la ayiwa o fɛnɛ k'i cɛ ka bɔ yen min ye MINUSMA ye a ɲinina diɲɛ kɛlɛya tɔnba yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa e kɔni ka bolofara min bɛ yan n'o ye MINUSMA ye laɲini min kɛlen bɛ aw fɛ se min b'aw ye a ye wuli a k'olu fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni tigɛ ayiwa min b'a to banbaaci wale a bɛ se ka dalakuru cogoya min na an bɛ waati min na a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na Semogu k'a tɛ dandala kuma ma dɛ olu yɛrɛ kɔni bɛna walew de kɛ wale minnu bɛna kɛ sababu ye banbaaciko ayiwa a kɔni bɛ kɛ n'o ye sogo ye minnu n'o olu yɛrɛ kɔni kun kɛra ka tɛmɛ ayiwa a ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni fila ayiwa o tɛna ye tuguni min bɛ tali kɛ anw ka cɛncɛnkan jamana ninnu na fasiri sɛbɛnbaa ye Abdoulaye Jara anw ye mun sama ka bɔ indépendant kɔnɔ halisa ka to indépendant kelen kɔnɔna la min bɛ tali kɛ sini ni Ala sɔnna a ma n'o ye tarata don ye diɲɛ kɛlɛya tɔnba o kɛnɛ yɛrɛ kan n'a bɛ fɔ min ma ko conseil de sécurité de l'ONU Mali tɔgɔla Abdoulaye Diop ale yɛrɛ kɔni bɛna taa ayiwa kumaɲɔgɔnya caman o kɔni o bɛna kɛ a bɛ kɛ mun kan mun bɛ tali kɛ basigi la politiki sira ka taa se adamadenya hakɛ o bɛ fɔ yen nɔ fo ka taa se basigi sɔrɔ o sira ale ni laɲini min n'o o kelen bɛ MINUSMA yɛrɛ fɛ anw ka jamana ninnu kɔnɔ o baara ninnu olu bɛ kɛ cogo di ayiwa i b'a ye k'a fɔ nin ye sigi min ni laadala sigi don kalo saba o kalo saba sigi ninnu kɔni olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ yaasa ka se ka gɛlɛyaw ale ni baara minnu kɛra ka se ka ɲɛfɔli k'olu la i n'a komi adamadenya hakɛ ayiwa laɲini minnu n'olu yɛrɛ fɛnɛ kan ka sabati olu baara ninnu bɛɛ lajɛlen de ko don i b'a ye ni sɛbɛn ninnu kɔni yirala n'a bɛ fɔ mun ma ko rapport ayiwa o mun bɛ kɛ u ka dɔnni ma hakili juru caninw fɛ olu ka sɛbɛn yiralen kɔfɛ maa damadɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ kuma o maa damadɔ la Mali n'o ye Abdoulaye Diop ye ale bɛ kuma Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa kuma kɛlen Mali tɔgɔ la a kɔni ye a fɛla a hakilina ani ni min ye sɛbɛn minnu kɛra anw ka jamana kɔnɔ tiɲɛ ni nkalon minnu b'a la bingali minnu b'a la ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka a ɲɛfɔ ani malidenw yɛrɛ kɔni hakilina u b'a fɛ MINUSMA ka sigi cogoya min na an ka jamana kɔnɔ ka se ka olu yɛrɛ kɔni ka bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa ni sigi maa si den kelen kana bila kun na ko Mali kɔni ye laɲini min kɛ n'a bɛ tali kɛ damakasi sɛbɛnna ka don Faransi yɛrɛ kɔni juguya la ko k'a fɔ o kuma de kɔni bɛna ye kɛnɛ in kan maaw kɔni u da sumusumuna o kunnafoniw sɔrɔla maaw da k'a fɔ ko o kɔni o tɛna ye kɛnɛ in kana la nka min bɛ tali kɛ baara min n'olu kɛra ayiwa walejugu min ni minnu bɛ dankari kɛ adamadenya hakɛw la ayiwa ani fɛɛrɛ minnu n'olu kan ka tigɛ donna nataw la yaasa diɲɛ kɛlɛya tɔnba u ka bolofara min bɛ yan n'o ye MINUSMA ye laɲini min kɛlen b'u fɛ o laɲini ninnu olu bɛ se ka sabati togoya min na fasiri sɛbɛnba ale de ye Musa Bilali Sidibe anw ye min bɔ indépendant kɔnɔna la ka bɔ indépendant la an bɛ na ni o ye info matin
sɔgɔmada la kunnafoni a b'a ɲɛfɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga i b'a ye waati jan a kun fɔra min y'a ka dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛ k'a ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ o kɔni o kun cɛlen kɔfɛ ayiwa sɛgɛnnafiɲɛbɔ o kɔni o tɔ taara laban min ye kɛnɛyaso la nka bi dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko a kɔni sera a ka so kɛnɛya baara tɔw olu bɛ ka sabati nka o ma bali min bɛ tali kɛ n'o o kɛra jumadon yɛrɛ ye an kɔrɔ min ye octobre kalo tile 14 dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga wulada yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa a y'i dɛmɛ k'i débrouiller an k'a fɔ ta min bɛ Kase Kuluba ale ni Mali maa ɲɛma n'o ye Asimi Goyita ayiwa u kɔni ayiwa u fila kɔni y'u sigi u ye baro kɛ kuma ninnu kɔni kɔnɔna la fɛn ma fɔ min n'a sera ka bɔ kɛnɛma ayiwa diɲɛma ka se ka mun fɔ nka i b'a yira k'a fɔ ni maa ɲɛma kɔni fila ninnu kɔni kelen ka ɲɛgɛn sɔrɔ waati kunkurunin kɔnɔ u ye kuma caman yɛrɛ kɔni fɔ ɲɔgɔn na nka min ye Choguel yɛrɛ masurulamɔgɔw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na dɔgɔtɔrɔ kɔni ka kɛnɛya ayiwa o kɔni a kolo kɔni bɛ ka jo dɔɔni o bɛ sɔrɔ hali taama min yɛrɛ kɛlen filɛ o b'a yira k'a fɔ ko kolo ninnu yɛrɛ kɔni a bɛ ka jo dɔɔni nka min ye tali kɛ a yira k'a fɔ kalo 2 ɲɔgɔnna si dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko a kuma kɔni a cayalen bɛ nka min bɛ tali kɛ a ka sigini ka na min ye premier ministre la ayiwa a ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ ka se ka dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga a ka dɔgɔtɔrɔ kɛnɛya tigilama n'o o kɔni ko bi Choguel sini i bɛ se ka baara daminɛ e ko a tɛna k'o cogoya la wa nka an bɛ waati min na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ko hali bi an ka hakili to a la ko dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ale de ye Mali premier ministre ye dɛ nka min bɛ tali kɛ Abilaye Mayiga o ye k'a nɔra bila waati o kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ kɛnɛyaw kɔni olu mana sabati ayiwa ko dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga a bɛ segin ka na a nɔ la k'an ka ladɔnniyali kɛ fɛnɛ dɔgɔtɔrɔ a bɛ taama fan ma tiɲɛ kunkolo ma tiɲɛ foyi den kelen m'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ k'a bɛ livre kalan a b'a ka taama foyi den kelen m'a hakili yɛrɛ kɔni sɔrɔ Fasili Sɛbɛnba o de ye sikuba anw ye min bɔ info matin yɛrɛ kɔnɔna la halisa ka to ni Fasili ye an y'a fɔ waati ni waati kabako anw bɛ don n'olu kelen-kelenninw ye kabako ka dɔgɔkun tɛmɛlen bɔli la i b'a ye k'a fɔ Sud-Afrique jamana kan nin ye cɛ dɔ ye a n'a beniden ayiwa o kɔni o ba ale fɛ yen ayiwa kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko beniden kɔni a tununa maa ma tunu cogo dɔn ayiwa finitigilakaw kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni y'u ka yaalaw kɛ yaala tɛmɛlen kɔfɛ u ko an ka taa bɛnkɛ ɲininka yalima a ko bɛ cogoya di bɛnkɛ ɲininkalen ko bɛnkɛ anw nana k'i ɲininka yalima i beniden tununa i dɔnyɔrɔ b'a la wa a ko aw sera maa de ma aw kan ka se maa min ma ayiwa a ye na an ka taa ne yɛrɛ kɔni ye sigana yɔrɔ dɔw ye an ka taa ka t'o mɔmɔ k'o lajɛ u taara ka taa sokolon dɔ kɔnɔna la u yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la min ye maa su o dalen bɛ sen b'a ta fan bolo b'a ta fan ayiwa fari kɔni a tilalen bɛ nka min ye tali ye ka se ka farafarali kɛ ɲɔgɔn kan olu kɛlen kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ halisa fɛn dɔ kɔni bɛ kamalen jɛ o ye mun ye a cɛya o tɛ ɲininkaliw kɛra e ko an tɛ bɛnkɛ yɛrɛ mɔmɔ k'a lajɛ wa tɛgɛ donna bɛnkɛ kun k'a lajɛ portefeuille min b'a kun n'o y'a ka wari marala ye ka don kɔnɔ k'o kɔnɔna yɛrɛ lajɛ an bɛ bali mun na bɛniden yɛrɛ ka cɛya o de bɛ a bɛnkɛ yɛrɛ kɔni ka portefeuille kɔnɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi Fasili sɔrɔlenw na a tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛra ni anw ye k'olu jidi k'olu caya ka ja ninnu cari diɲɛma ka kunnafoni sɔrɔ an b'a fɔ